Ne tun bɛ yɔrɔ min, ne lafiyara yen dɛ. I ma ne fari ɲɛ cogo ye. Nka ne nana ka sɔrɔ i fasara. Walayi, fo ka ne miiri janya. Mun de tun bɛ e la? Ma e kɔni ma dɔn kuma lakali man nɔ ma. Ma den min ye tagara han. Walayi, tantie mun ne kelen dɔrɔn ne bila baara la mana. Ne kelen de tun bɛ baara kɛ yan nɔ. A tun tɛ dumuni di ne ma. A tun bɛ juguya kɛ ne na han. Tuma dɔ la ne tun bɛ taga dumuni tɔ de ta minɛnkɔyɔrɔ la k'a dun. Ee, ka n den kɛ bantan fala ye ka sɔrɔ ma sa. Walayi, f'a a tun bɛ to k'e dɔgɔya dɔgɔya kuma bɛɛ. Mais se dɔrɔn de tun tɛ ne. A y'a nin bɛɛ kɛ la, n tɛ ne kɔ koyi. O de ye tiɲɛ ye. Hali e kunkolo, ne nana ka sɔrɔ mèche ba dɔ b'a ka dennin kunna, kabako don. Hali e kunkolo tɛ dilanko ɲuman na. Hali ka taa di nati digila ma, a k'a kɛ tulu dama dama, a ma se k'o kɛ. A delila ka 40 di ne ma, ko ne ka taga n kunkolo kɛ bolo ye. 40 kun, e ni Ala n'a kira cɛ, ne m'a f'ale ɲɛna ko depuis Ala ka ne da, n ko bonɛ man di ne ye. Ale delila ka bonɛ k'a kunna. Walayi, n'i bɛ muso jugu dɔn, kuma min de don, nka i ta to Ala ma. E mɔgɔninfin, n'i kɔni juguyara waliden ma kɔni, Ala b'o kiri b'i la ka sɔrɔ hali mɔgɔ m'o b'i la. I kankolo lajɛ. Han? Hali n'u tɛ dumuni kɛ yɛrɛ. Kuma dɔ la kɔngɔ bɛ i b'a fɔ a ka ne faga. Ni ne tun ye daraka dun, ne tun tɛ tilela dun, ne tun tɛ suraka. A mun e fɛnɛ tun tɛ ne wele? Ne kun ko k'a ye wele ka di ne ma kɛ. Ne kun ko ko tɔnɔ b'e wele ka di ne ma, a bɛ ne tɔnɔ kɔnɔna suruku ko tɔnɔ ka na e wele. Ne m'a fɔ a. Ne balimakɛ ye Madu ye dɛ, mais muso muru ya Madu bolo tigɛ. Ne tagara fo k'a fɔ ne nana, Madu ka appel kelen ma don ne Wa kuma dɔ la Ne nana ka sɔrɔ k'a fɔ ne tun t'i sɔrɔ dɛ, a don ta a bɔ tan. Kuma dɔ la maa den tun bɛ jɛn ne na ka ne bugɔ. A to tan. N'a den tun bɛ jɛn la k'i bugɔ, an fɛnɛ bɛ taa n'a den ye mangoroto la. An bɛ taga mun kala? Nana suma jalen don a kun fɛ yan. Yayi, ji ta turu bɛ e de la. Taa ji ta. Ninnu taara finiko la baara la yanni k'olu. Ee n tɛ taa yɔrɔ si. Jumɛn? N tɛ taa. Walayi bilahi, n'i ma taa ni suman mɔnna, lɔgɔma ɲɛ kelen n'i y'a fili kɔnɔ i k'a fɔ ma tu. Ɲamɔgɔ den tatɔ filɛ nin ye. Nin ye ka ji ta ko ji ta turu yɛlɛ la. E jɛ, i b'a dɔn ko jaturu ale nɔ. Mamu, ne bɛ ɲininka, den bɛ mara tan? Han? A bɛ mara cogo di? Den bɛ mara tan? Den bɛ mara cogo di? Ayi, ne bɛ k'e ɲininka, n ko den bɛ mara tan. Ɔ, ne fɛ ni denmisɛnnin ko k'a t'i ka baara kɛ, i b'a nɛgɛ nɛgɛ, nka e b'a fɔ ko ni dumuni mɔna ko e t'o o t'o dun. He! N ka son ta ka na n'a ye sisan sisan. Ne yɛrɛ fɛ k'i ka tama tama jigintɔla don. N ka son Walahi. Tanba bilahi ala t'i jigin kɔ. N ka son ta ka na n'a ye sisan, sinon n b'i kɛ n sago ye sisan. Walahi. N ka son ta ka na n'a ye. N ka son ta. Oui, a ye bɔ! A ye bɔ! Oui, a ye bɔ! Ne y'a ta! Oui, a ye bɔ! Yaya sen ta. A ye bɔ! Oui, ne tɛ s'a la, oui! Oui, bɔ! Ni Ala sɔnna a ma, walayi bilayi, e tɛ yan, e kan kun tɛ yan. A bɛ ne ni Ala cɛ, i ni dalen don du in farali kan kun min na, du in ti fara koyi, mais walayi bilayi, e bɛ bɔ du in kɔnɔ, i bɛ luwanse ta, e bɛna ne sɔrɔ yan. Yayi, e ta man gɛlɛn o, e ta o ti hali ko gɛlɛn ye. E ti baara kɛ, e ba bɛ tila k'i jɔ ɔhɔn ni denmisɛnnin ko a ti nin kɛ, i b'a nɛgɛ nɛgɛ. Yayi, y'o denmisɛnnin ya fɛn bi si bɔlɔn kɔnɔ cɛw bolo, o y'o denmisɛnnin ye. Ni dumuni mɔna, denmisɛnnin de don wa? Du in ti tila dɛ, mais e bɛ bɔ, e bɛ luwanse ta, a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna yan, a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna yan. Ka bɔ i ka furu la, k'a fɔ k'i bɛna ne ni tɔɔrɔ ka d'an kan, walayi bilayi, muso si t'a bɔ a ka furu la k'i bɛna ne ni tɔɔrɔ ka d'an kan. E tila ko faso b'e kelen de bolo, faso bɛ ne yɛrɛ la koyi. N fa bɛ yen, n ba bɛ yen, wa du b'an bolo fa cɛman, mais foyi tɛ n bouger ka bɔ yan. E de bɛ fɛrɛ ka bɔ yan ka taa luwanse ta, mais walayi bilayi, yan i bɛna ne sɔrɔ yan. Ee ee, fɛn min e. Ee, ne bɛ k'e ɲininka. Ɔhɔn. E ko ko Yayi bɛ si cɛw bolo kari kɔnɔ de. Bɔlɔn kɔnɔ. Bɔlɔn kɔnɔ. Bɔlɔn kɔnɔ. Ne ko Yayi bɛnkɛ b'e ta waati min na. Awɔ. A ye ta yɔrɔ jumɛn? An faso la. An ka so kɔfɛ sonin kɔnɔ. E ni e ni Alihamudulilayi, alihamudulilayi rabbil alamin, bi kɔni n bɔra sofɛ kɔ ni et puis n'i da don ne ka siliko kuma na, a ko ne m'a fɔ e ɲɛna, n'i da don ne ka siliko kuma na, n'i ye den na, n'i ye den na, n'i ye muso ye, ne yɛrɛ bɛ kɛ muso ye ka na kɔnɔni bɛɛ bɛ ji min a fɔ kɔnɔni kelen ne bɛ kɛ cɛ ka na, e ni ma mara marabali i ka marabatigi marabatigi ne b'i mara jugu sago kuma kolo dabakala ne b'i e mara e barika tɛ la a tɛ mɔgɔ la a tɛ ɲɛ la walayi a ti dumuni fili a kɔnɔ e de y'a nasɔngɔ bɔ dumuni e de y'a nasɔngɔ bɔ walayi a t'a fili a kɔnɔ a to muso jugu Tani ne ba dɔgɔyara. Awɔ. Ne ba N'i y'a kɛ sisan, an b'an sen fili kɔnɔ sisan sisan. Ka sen fili kɔnɔ. Fila, an bɛ jɛ i la k'an sen fili. N'a dɔn yɛrɛ, a bɛ se k'an kɔnɔ. Awɔ. N'aw ye Ne bɛ kɛ muso ye ka na. Ne bɛ kɛ muso ye ka na. Ne bɛ kɛ muso ye ka na. Ne bɛ muso ye ka na. Jugu sago. Tacɛbagatɔ. Yɛrɛdɔnbali. E bɛ luwanse ta yan, walahi. E bɛ luwanse ta yan. E ju tɛ An bɛ du in tila de. An bɛ du in tila de. An bɛ du in tila de. Sibiri ka jan tɔrɔnɔ kɛ a t'a kɛ. Muso jugu. Dangatɔ. A lajɛ bɛ. Muso E bɛ de ye ne dangatɔ ye. gosi de n cɛ so. E de ye dangatɔ ye. Kafiri jɔ E ne de ye la y'a kafiri maafiri. Jugu sago. N yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye. Hali ne ko k'i tɛ kuma f'i ka kuma. An b'a si k'o la. Naamu. A kɛra di? E bɛ mun kelen na kuma la? Kanku tɛ yan. Kabi Kanku nana du kɔnɔ in ko k'a tɛ suma bilen. Han? Aw taara finiko la ka son ta gansan ka di Yayi ma ko jita tulu bɛ Yayi la. E Yayi b'i jɔ ne la k'e tɛ ji ta. Kanku b'i wuli k'i jɔ ne fɛ o la ko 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 ne kɛlen bɛ k'ale den kɛ tantɔ ne ma ni denmisɛnninw k'a tɛ ko k'i b'o nɛgɛ nɛgɛ ne. Yayi y'o denmisɛnnin ya. Han? Gɛrɛ jumɛn de b'i sigi ni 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 tɔgɔda in na yan ko Yayi t'i ye gɛrɛ min na? A gɛrɛ bɛ yen baramuso bɛ kɛ yan ko Yayi tɛ kɛ min ɲɛmɔgɔ ya. O ye denmisɛnnin de ya. Mama, e k'i bolo da i dusu kan sa. Tani Kanku filɛ nin ye ne yɛrɛ de fɛ i k'a fɛ ko bɛɛ ye k'a to yen. I k'i yɛrɛ lafiya. O tɛ se ka kɛ o. Mɛ o de ka nɔgɔn o. O o de o bɛ kɛ cogo di? O bɛ se ka kɛ cogo di? Kanku ye mun ye? N ko Kanku ye tɛnɛmuso de ye. Ne tɛnɛmuso de don. E alors n'a b'i fɛ ne k'a fɛ ko e ka to a ka taa ka cɛlasigi la an bɛ yɔrɔ janya ɲɔgɔn na o. A bɛ ne y'a ye ne cɛla de ye. Ne tɛ se ka kɛ n cɛla la i b'a fɔ ko n bɛ kaso la o. O tɛ se ka kɛ o. Mama, e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ? N ko yan Tani Kanku faso de. Ɔ mɛ ne cɛso de don. Ale faso de ne cɛso don. Ne denw fana faso de don. A kana ɲinɛ aw kɔ dɛ. E bɛ ka ɲinɛ mun kɔ? E ni papa tɛna ɲa nin kuma yɛrɛ de la cogo si la. Tani Kanku ye aw ka aw ka ɲɔgɔn yɛrɛ de to yen nɔ. Aw ka don o don mankan ye, aw k'a dabila. Ne ma kuma sara Kanku la yɛrɛ. Ne kumana Yayi de fɛ o tuma ne tɛ se ka kuma Yayi fɛ wa? E ka Yayi ta to yen, ne bɛ Yayi ta in arranger. Yayi to ne ma, ne b'o ka ko gérer. Yayi to ne ma bani. Ne b'a dɔn ne kan ka mun k'ale la. Mɛ Tani Kanku ta ne b'i deli Ala yɛrɛ de kama, Ala ni kira kama, mankan dabila a fɛ. Hali n'a ka di ye pour que ka mankan in yɛrɛ dabila ka na kuma a fɛ yɛrɛ tuguni. Ne yɛrɛ ma kuma sara Kanku la yɛrɛ. Maa fo maa ɲininka. N ko Yayi de ka taa ji ta ka jan. Kanku b'i wele k'i pɛrɛn ne kunna ko f'a ka ne kɔli cɛ o ko la. Han? Ni ko n'a kɔrɔ tɛ hali n'i ye Mali di Kanku ma k'a papiye k'a tɔgɔ la walayi Kanku tɛ sɔn k'a fɔ k'ale a bɛ ne dala minɛ kare kɔnɔ. Tiɲɛ mɛ i delila i bolo bɛ dusu. Ne b'i deli yɛrɛ de, a ye nin mankan dabila. Papa mana na sisan ka bɔ ni kalama o fana bɛna kɛ mankan wɛrɛ de ye tuguni e n'ale ɲɔgɔn cɛ. Ne dun tɛ o fɛ. Ladon. A bɛ yen nɔ, a bɛ finiko yɔrɔ la, a bɛ ka na ni minɛnw ye. Ne bɛ Yayi ta in yɛrɛ bilen, i y'a mɛn? Taa daga lajɛ. Mami, a k'a bannen ye. Awɔ a banna. I ni Ala cɛ kabi sifin i bi mankan na fo k'i si jɛ i bi mankan na ni mankan kelen de Kanku furu sa ka bɔ a cɛla la ka na Kanku daga bila anw da la yan. O ma an b'an si k'o la. A da yɛlɛ ka tugu du in bi tila du in bi tila bilahi bɛ luwanse ta. Nin du yan a mɛtiri kelen a tɛ da la ka tila n fa ka du tɛ n ba ka du tɛ mɛ nin du in foyi t'i tigɛ ka bɔ nin du in na. Aw bɛ nimisa kun min na aw ye ne furu ka na yan walayi bilahi du in ti tila foyi tɛ tila ka bɔ a la. N tulo bɛ ŋunuŋunukan na n tulo bɛ ŋunuŋunukan na Kanku an bɛ ɲɔgɔn kɔ an ma tila ɲɔgɔn na walayi bilahi e ni ne ma tila ɲɔgɔn na e ni ne e ni ne bilahi an ma tila ɲɔgɔn na diɲɛ b'an ko fɔ yan. Walayi han, ne yɛrɛ de sɛgɛnna bi. E sɛgɛnna e mun ye? Ne kɔni ye baara kɛ. Baara sugu jumɛn? Ne kun tɛ ka yɔrɔ furan. Mɛ e ka ji bɔlen bɛ yan. Ya i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ten sa. An bɛ se k'an sigi e ta la. An bɛ mun kuma bɛ so kɔnɔ ko e tun bɛ ka an ba dɔgɔya. Han? Ne tɛ ka kuma e fɛ yan. E kan ka dɔgɔya. E ka mɔgɔ dɔgɔya ta don wa? E ba tɛ yan. Ɔ mun y'i bila a la? Ya i tɛ sabali. I tɛ sabali. An bɛna sigi e ta in na wa? Han? Yɔrɔ kuma bɛ e ka ko mana wuli f'a ka kɛ ni kuma ye. Hali ni mɔgɔ tɛ fɛ ka juguman kɛ e la, e bɛ mɔgɔ pousser ka mɔgɔ bila ka juguman f'i ma. Han? A mɛnna n dun bɛ ka kangari da i ye, sabali ye. I tɛ sabali k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Fɛn fitinin fo e de ka wuli ka o ko ka kɛ mankan ye e da la. I tɛ sɔn baara ma, i bɛ yaala, wa i tiɲɛnen don. Han? E bɛ mun nɔfɛ? E bɛ fɛ i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ tantɔ wa? N kɔni bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna. A ma deli ka kɛ n ɲɛna, a kuma bɛ fɔ n ɲɛna de. Ni ne bɛnna n'a ye diɲɛ don o don, k'e bɛ k'an ba dɔgɔya, ou bien k'e bɛ ka dɔ fɔ i yɛrɛ ba ma yayi. A kɛra anw ba ye o, a kɛra i ba ye o, e bɛ ka dɔ dala minɛ, ou bien k'e bɛ ka dɔ dɔgɔya, ou bien ko dɔ k'e bila fɛn dɔ la yayi, e bɛ k'i ban k'a kɛ. E b'a ye ne e b'a e bɛna dɔn ne Kaja ye muso min ye. Ji in bɔ an ka taa. Yafa. Yafa ma in to yen nɔ. Ma ni ji in bɔ an ka taa. Mamu, kɛlɛ ko tɛ sa. Ɔ, mun de bɛ yen? Mun de bɛ yen, o t'o fɔ cogo ye sa. Ee, n'i y'a ye ne nana e ma kɔni, ne ma n pɛrɛn-pɛrɛn, kɛlɛ tɛ n kɔnɔ, han? Ne yɛrɛ tɛ kɛlɛ ɲɔgɔnma ye. E n'a fɔra ne fila de bɛ du kɔnɔ yan nɔ, e ni ne de kan ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ yan nɔ, kuma bɛɛ an bɛ mankan na, nafa jumɛn b'o la? Han? E yɛrɛ tɛ ka kɔrɔkɛ musoya diya don ne na hali dɔɔni. Kuma dɔ hali ne mana kulonkɛ k'e fɛ, e b'o kɛ sɛbɛ ye. Ayi, ka bɔ e de bɛ ne ladimi sa. Ayi sa. Sinon e ni ne fila dɔrɔn du kɔnɔ, e taara wala e ɲɛna fi ye ne minɛ yan nɔ. Ne ni e fila dɔrɔn du kɔnɔ, mɛ kuma bɛ ko fitinin dɔrɔn fo e ko kɛ kɛlɛ. Hali ne tɛ se ka kuma Yayi fɛ. O kuma Yayi ne mun ye? Yayi den de ye sa. I b'a dɔn ne donna fili la, ne y'o yɔrɔ ye yan. Han? Ne de y'a fili kɛ. Yafa ma Ala kama, kira kama. Yayi ka di i ye cogo min a kɛ ten tɔ. I den de don ka su ko ka dugu jɛ, a mɛn? Awɔ. An kana nin bɛɛ kɛ kɛlɛ. Nafa foyi tɛ kɛlɛ la. Tile ka taa te san, i ka te sigi. I y'a mɛn? An k'o premier kalamani nana e tɛ yan. Nana e bɛ n ye dɔ yɛrɛ tigɛ nakɔ kɔnɔ sisan ka na n'a ye. Tilela ma mɔ fɔlɔ. A mɔna. Dumuni bɛ yen. Dɔ i ka dɔ k'i kun ye, min b'i bɔ i b'o k'i kun. Awɔ. K'an bɛn kɔfɛ. Awɔ. I ɲɛ bɛ dimi na dɛ. Ba min ni sari kɔrɔkɛ. A tɛ sa, ni ne ma muso filanan ta ka di n kɔrɔkɛ ma, e tɛ kilo. Yɔrɔ i bɛna a dɔ daminɛ. Ayi sa, o tɛ kɛlɛ. N m'a fɔ n k'i lalonnen de don. E kelen ko lagalagatɔ, i bɛ kulonkɛ k'i fɛ dɔrɔn, i b'o kɛ sɛbɛ ye. Lagalagatɔ a man dɛmɛ, a t'a dɔn ko kɔngɔ bɛ n na, ko de y'a ne bila ka n'a nɛgɛ nɛgɛ. Sinon n'i b'a dɔn k'i ko ka go ne, ni e ma min b'a dɔn k'e ko ka go ne, walayi i t'i ɲin bɔ ne fɛ. N'a da ye ko so nana da, n ka don ka kini kɛ n kun. Wala Kaja, e b'a dɔn n'a bɛ nin kɛ, nin de ka ɲi balimaya la. E de Yayi de ye balimaya ye. A kana an ta in jate dɛ, a mɛn. Ni juguya tɛ fila ye, e ba bɛ ɲini ka kɛ mɔgɔ jugu piripiri yɛrɛ de ye ba ye. Walayi ne ko a ma a ka juguya in dabila, muso furulen danbe tɛ juguya ye. A kana n'a se k'a jogo don i la, ne bɛ k'o dɔrɔn de jɔrɔ. Kana n'a y'i ta ba in fɛ dɛ, y'a mɛn. A bɛ sira o sira kan, kana n'a kɛ. N'a ko k'i kana gɛrɛ ne na, kana n'a ka kuma mɛn, y'a mɛn. I tɛnɛmuso de ye ne ye, e fa ni ne fa kelen ba kelen. Ale de y'a sin bila ne ka sɔrɔ k'a ta. Kɔrɔ ni dɔgɔden kɔni, olu ye bali, olu ka balimaya siga foyi t'a la. Nka hali ne y'a se kɛ Mamu ye, Mamu ɲɛ kana na da Yayi ka den kɔnɔna na. Ne kɔni t'a dɔn ne y'a fɛn kelen o fɛn kelen kɛ Mamu na. Depuis Mamu furula, Mamu yɛrɛ kun tɛ ta. Nka depuis ne taara ka na kɔni, o kɛra Mamu golo ka tasuma ye. N'a ma ɲɛ kɛ du in tɛ yan, an bɛ du in tila. Walahi an bɛ du in tila. Sabula du in ye fa tiɲɛni ye. E an fa ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ an ne ni Madu ko. Cɛmannin kelen, musomannin kelen. E n'ale kɔni fatura kɔni, a kɔtaw kɔni, o y'an ta ye. A fatura ka moto ni mobili min to yen, Madu y'o bɛɛ tiɲɛ. Madu ma se ka ku a la. Depuis Mamu furula dɔrɔn, a y'a bɛɛ lafu k'a bila. Dutɛrɛn tɛ yan. Ni Ala sɔnna ma, o kelen tɛ k'a sago ye. Hali n'i y'a se k'a ye, e ni Yayi tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na. Ne ma se ka nin yɛrɛ adamadenya faamu. Furumuso yɛrɛ donkun ye du kɔnɔ ka balimaw kala, mɛ ale ko ko balima, ale fa n'a ba y'a lamu de bila a kunna ka na du in kɔnɔ. A ma misali bila a kunna diɲɛ kɔnɔ. Ni ne ko a nege bɛ ne na bi, walayi n ya nkalon tigɛ. Mamu nege kisɛ bilen kelen tɛ ne na. Hali ɲuman, ne mana ɲuman fɔ Mamu ye, a bɛɛ ye juguman ye. Muso jugu, tacɛnbagatɔ. Ni ne ko ko Mamu nege bɛ n na, fɛn min y'a nkalon tigɛ, walayi Ala. Ee, k'a kɛ e cɛ balimamusonin kelen ni ne ye, ne mana ɲuman fɔ e ɲɛna, o ye juguman ye. N mana juguman fɔ, bɛɛ y'o juguman kelen ye. N bɛ n ko min, n bɛ taa n jaabi. Ne mana Mamu ye sɔgɔmada fɛ, ne mana soli ka ye sɔgɔmada fɛ, fo ne ja bɛ tigɛ, walayi. N ka daraka dun bɛɛ bɛ tiɲɛ. Nin bɛ se ka laban don o don tasuma du kɔnɔ, a bɛ se ka laban. Ne bɛ muso wɛrɛ ɲini, ne b'a di n kɔrɔkɛ ma, wa i b'a ye yan fɛnɛ. Kanku! Ee fɛn, ɲa ma dɛ, wuli. I ka taa mami nɔfɛ. Te minɛ, i k'a ta ka na. E bɛna mun kɛ te minɛ na? I an bɛna te sigi, e ma ko ka te sigi yan. Mamu, ne da y'a f'e ɲɛna ko ka te sigi. E ni jɔn ka te sigi du in kɔnɔ yan? E ne ɲɔgɔn bila gabuguda la sa, ne ko f'e yɛrɛ ko ka nana e kala fo ne ko mara nana e nakɔ kɔnɔ. N'a fɔra e k'e ni ne bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ du in kɔnɔ yan nɔ, i bɛ da la han? Ne da tɛ ko kuma f'e ɲɛna yɔrɔ jumɛn? A lajɛ, e bɛ ne fagali yɔrɔ ɲini de la. E bɛ fɛ ka ne ka furudimi wuli. E b'a dɔn te man ne, ne furadama te man ne, ne tɛ te fɛ. N ko n'i ya te bila n nugu la dɔrɔn, n ka furudimi bɛ wuli. I bɛ n'i jɔ tilegan kelen de fɛ k'i pan k'i jalaki ko ne ko k'u ka te sigi. Kanko de ye nin ye tan. Ayi, kanku tɛ, kaja de don. K'an ka dumuni fili i kɔnɔ k'i kɔnɔ fa ka sɔrɔ fɛ k'i bɛ molobalikan fɔ ne ɲɛna. K'an kɔrɔkɛ ka dumuni fili n kɔnɔ wa k'e ka dumuni fili n kɔnɔ? E ta de ye na a tobi, a ye na n k'a dun. E ta y'o de ye. Jaa tunu. E bila kun tɛ tobili de yan. I filɛ nin ye han, yɔrɔ mɔgɔ t'i tamaki, yɔrɔ ye sama kɛrɛ de ye. Ɲɛgan tɛ su kelen si kɔnɔ, tiɲɛ tɛ yan? I ma ko ɲɛgan tɛ su kelen si kɔnɔ yɔrɔ. N'i b'i ka molobaliya le k'a kun ta ka bɔ ne kan, i y'a mɛn? Jɔn ye mɔgɔ molobali ye? I bɛ ne tile b'a kan ka dumuni tobi, i bɛna i b'o o sɔri la k'i kɔnɔkolonden jɔ sa ka tila k'i bɛ manamanakan E fɔ de ne ye ɲɛna. kɔnɔkolonden. E de ye E b'i yɛrɛ manamanakan fɔla, e de t'i yɛrɛ dɔn. E de t'i yɛrɛ dɔn. N kɔrɔkɛ ka dumuni kɛ, an kunna da o kama. Mamu, est ce que e bɛ miiri? Walayi e tɛ miiri, e tɛ taa se. O de bɛ k'i bila nin na. E tɛ se ka to furu la, walayi bilayi. E yɛrɛ bɛ se ka to furu la. Fo ne ɲɛna k'e ni Madu ka furu bɛ laban nin. Ee, o bɛ laban dɛ. O fɔra e ɲɛna. Ee. O fɔra e ɲɛna. O bɛ laban. E ni Madu ka furu walayi. laban, a fɔra Wa e n bɛna ɲɛna. kuma kelen f'i ɲɛna, i ka tigɛ o kan. Ni ne sara tɛnɛn tarata, Madu bɛ sa. Ni Madu sara tɛnɛn tarata, ne bɛ sa. Ayi. Parce que an bɛ sa ni ɲɔgɔn ye, n b'o f'i ye. Madu si bɛ e de tɛgɛ kɔnɔ ka yala. Madu Awɔ. si bɛ de bolo ka Ne yala. bɛ sa N'a don ye min na diya wagati min na, o e b'a dugujɛ ɲɛsigi. Madu bɛ sa, Madu bɛ sa don min na, o dugujɛ ne I bɛ bɛ sa. sa Madu ɲɛ. E si t'i Nin la furu yɛrɛ. yan, Si t'i bilayi la nin walayi bɛ Ala. laban ka o de kosɔn Ala Nin ye furu furu tɛ. sa kɛ. Walayi nin I furu tɛ kana laban. furu in ka k'i ɲɛna parce que i ka hɛrɛ n'i jugu t'i fɛ k'i ka hɛrɛ, Ala bɛ fɛn damadama de k'a la. N'a m'a faga ka k'a kɔ, a b'a fiyɛ ou bien k'a dɛsɛ. E dɛsɛra k'i n'i sigi, ne ka nin furu in bɛ k'i ɲɛna, i b'a ye. Walayi Bilahi bilayi ni bɛ Madu ka nin ye. furu tɛ laban. Hali ne ni Madu ka furu labanna, Madu bɛ muso wɛrɛ de tɛ ɲɛna k'e jasi. Han? K'i ta den bɛɛ cɛ k'i sigi yan nɔ. Ah Tacɛbagatɔ non, Madu ba ne bɛ jugu sago. Jɔn jugu sago? N'i b'i ka molobaliya, n'i y'o fila fana, ne bɛ n sara dɛ kɔnɔ. E fɛ ko dɔ ma k'e ka siɲɛ ta in na, Yɛrɛdɔnbali, nalomaya siɲɛ ta in na, lagalagatɔ. kuma bɛɛ a cɛsirilen don siɲɛ ta Kɔnɔ kama. wo kelen, E de ye fitiri kɔnɔ wale, wo kelen. fitiri fatara, E de ye fitiri yɛrɛdɔnbali. fatara ye. N bɛ n ka Pogo dumuni pogo tobi. dabakala jugu sako. Kafiri bi o jɔ sa E de ye kɔnɔ ka na manamanakan fɔ n kafiri ɲɛna. chef Firawuna dɔgɔnin. Mami dun de, mami tɛ na de ya? Ahan. O mami ko yɛrɛ kuma bɛ yen. Jɔn na? I nan'o de lawuli sisan. O dusukasi bɛ na dɛ. Fɛn min kɛ, boli ko bɛ mɔgɔ min kɔnɔ, n'i y'o tigi ɲɔni dɛ. O y'an ka taa de ye. A fɔ dɔrɔn k'a y'a minɛ. A tɛ se ɲɔni ma. O y'an ka taa de ye. E bɛ mami ta ka na mami cɛlaki du in kɔnɔ yan nɔ. Ee, k'i kɔrɔmuso den. N'o lakolokola e la, e tɛna taa bɛɛ n'i fa ka sokɔnɔdenw na ka na n'olu ye yan nɔ. Aw ka den ka sokɔnɔden ka ca kɔlɔkɔlɔ la. Han? Ee, tɔgɔda cɛ n'a muso. Ni min y'a dɔn ko den b'i fɛ yen, k'i b'i fɛ k'a di mɔgɔ ma, an b'a ladon lilayi yara suuru Ala kama, hali ni somɔgɔ t'o ye. An taara jeli de ta. Yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan. Yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan. Jelimuso. Yɔrɔ mami ye ne kɔrɔmuso den de ye. Mais n bɛna ni mɔgɔ wɛrɛ ye, n tɛ min fa dɔn, n t'a ba O dɔn, ju foyi tɛ dɔn, a don b'i du dun kɔnɔ yan. yan nɔ. E b'a tila k'i ta de dun yan. O ku tɛ don du Ɔ, kɔnɔ. i ta ye dun ye dɛ. Du in tɛ. Mais ne sago An de. b'a tila. Bilayi Ne ne sago. sago. Ne sago de. Walahi. Parce que min ka di ne ye, o de kɛ du in Yɛrɛ kɔnɔ. ne kɛ da ye kɔlɔn kɔnɔ boci. Yɛrɛdɔnbali A bɛɛ n'Ala cɛ, jɔlen n'i y'a lajɛ. boci kɔlɔn kɔnɔ, kasa bɛ Ala wuli k'i yɛrɛ la. maloya E b'i tɛ yɛrɛ e la. Walayi e bɛ k'i yɛrɛ Ka bɔ i cɛla la ka na Maloya de kɛ tɛ e la. molobaliya ye. E de ye mɔgɔ molobali E siri min tigɛ t'i a ɲɛ maloya. lajɛ bɛ. Mais i ye dumuni min fili kɔnɔ, n'i b'a bɔ kɛ, u bɛ to k'a fɔ n tigɛr'i la. Wolosomuso. Ee, bi la o de kosɔn n'i donna ɲɛgɛn kɔnɔ kɛ, diɲɛ bɛɛ b'i ye. E tɛ Diɲɛ miiri bɛɛ b'a dɔn walayi. k'a fɔ k'e de bɛ kabinɛ E kɔnɔ. tɛ miiri walayi. Foyi tɛ, i bɛ suman min kari kɔnɔ, i tɛ E de b'a kari kɔnɔ. E de tɛ maloya. Mɔgɔ Yayi. molobali. I tɛ to i kana kala bila n tolilen na. E to nin kɔrɔ dun. Jugu sago kɔrɔ Taa taa cɛbagatɔ tiɲɛ den yɛrɛ dɔn bali. dabakala. E b'i fa cogo la tan. Fatɔ jula. A tɛ e la o. E tɛ e e. Ayi, mama. E tɛ fatɔ kunnadonni ya? E ye fatɔ jula kulusi de ye. O nɔgɔlen kolo kolo kolo. Fatɔ Jasile kunnadonni. kɔrɔ. E b'o jigin kuma bɛɛ. E bɛ jigin ka yɛlɛ de. E ye o ye, e bɛ jigin ka yɛlɛ de. E b'i sa cogo la tan. Fatɔ ka fisa ni e ye. E ma deli ka yɛlɛ yɛrɛ, kuma tɛ ka jigin. Yɛrɛdɔnbali I komi ne bɛ jigin ka yɛlɛ dɛ. E ma deli ka yɛlɛ yɛrɛ, kuma tɛ ka Ne jigin. b'i ta tiɲɛ fatɔ kunna. Ne bɛ e ta de Ee, ɲini cɛ. ne b'i ta tiɲɛ fatɔ Tatɛbagatɔ. kunna. E fɛnɛ b'a fɔ k'e bɛ furu la. E b'a fɔ k'e bɛ furu la. Nin ye furumuso danbe ye. Don o don wo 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 hali fatɔ. Walayi ko foyi maloya tɛ nin na. Mamu filɛ nin ye, Mamu malo ka dugu, Mamu siri tigɛlen. Depuis e ka kɔɲɔso la, ne y'a dɔn k'a fɔ k'e tɛ maloya. Parce que kɔɲɔmuso k'a ɲɛbɔ sange kɔrɔ paraki. N k'a ye kɔɲɔmuso la, a fɔlɔ la e la. Jugu sago kɔrɔ. Tatɛbagatɔ marifa. Yayi bɔ bɛ, yayi bɔ. Bɔ n ka nin faga bɛ. Ee, yayi bɔ bɛ. Bɔ n ka kun tigɛ. Bɔ n ka nun tigɛ bɛ yayi. Yayi tɛ sa. Yayi bila bɛ. Walayi ni yayi. E yɛrɛ ta ye labanna fɔlɔ. Ni yayi kun tɛ ka ni yayi kun tɛ ka jɔ ne ni ɲɔgɔn cɛ, ne tun bɛ n sen file kɔrɔ walayi Ala. Ne tun bɛ ko bɛɛ kan ni garankɛ ta da bawolo I kan. b'ale tamaro bɔ e kun kɔrɔ. E ee, i tere bɛ sɔnni yɛrɛ da Ne ni cɛ kɔnɔ. bɛ si mɔgɔ kan wuli sɔgɔmada fɛ, o de bɛ A jigin. dabila sa. Hali sini I sɔgɔma, ni n bɛ cɛ soli ka kana taa da ko. sili ma dɛ. E ni cɛ tɛ siya. Sini sɔgɔma. E ni cɛ tɛ N bɛ taa siya. ko. E ni cɛ tɛ si Hali sɔgɔmada in na. Walayi ni muso wɛrɛ bɛ si i b'a ye. O cogo Ani muso wɛrɛ bɛ a si i kɔni b'a ne ye. tɛ si. Jugu sago kɔrɔ. Hali ni ye diɲɛ E wuli, b'a ale tɛna lajɛ. si. Tasɛbagatɔ. A bɔ bɛ. Mama, kɛ e mama. Fatiri sunguruba. Cɛ i b'a dɔn han cɛ i ye min kɛ kunun surɔ cɛ i b'a dɔn hali k'a faga ni siyan ninnu wa Ne bolo ne jo tɛ nin na ne ye jumɛn kɛ non mais i b'a dɔn a da kan quoi parce que i b'a dɔn i bɛ ka plan i bɛ ka taga ni siyan yɔrɔ min na cɛ n'a taara ten tɔ cɛ a bɛ kɛ foso ye dɛ a ka koyi ni min kɛla o bɛ fɔ de ka jumɛn da jumɛn kan ayi ni e min ma kɛla o bɛ fɔ wara ye ni min kɛla o bɛ fɔ de parce que ne kɔni b'a dɔn i b'i to i b'i to nin na ni kaja kɔni y'i tɛgɛ ta diɲɛ don o don munumunu salo je t'assure i b'a dɔn mɔgɔ t'aw la min bɛ s'a la wayi a tɛ ka ka tigɛ kan ta a tɛ ka kangari da o ya Mm, an bɛ ɲɔgɔn tigɛ ta o de la n ka cɛ n'i y'a sɔrɔ ni ne ɲɛ b'a la paraji la dɔrɔn i b'a ye ne bɛ a essayer ka siyan kasi mais e tɛ k'o faamu ala yɛrɛ i b'i jogo changer de i b'a changer de ni min kɛla a bɛ fɔ de e fɛnɛ ka changer a ne ka n jogo changer ka n jogo changer ka taga fan ɲɛfɛ jogo jugu de bɛ ne la ni ne bɛ n jogo changer ne tora kaja kelen ma est ce que a bɛ diya o ya ah est ce que a bɛ diya o ya bon i bɛ dɔɔnin bɔ a la yen mais i bɛ dɔɔnin bɔ a la ka dɔɔnin bɔ ju e kaja yɛrɛ to yen sa yii non n tɛ se ka kaja to yen sa kaja to yen dɛ n tɛ se ka kaja to yen kaja to ne ye yen fɛngɛ min kɛ kaja nɔfɛ e b'a dɔn mais i b'a dɔn han sisan bɛ cogoya min na ne tun bɛ ne ɲininka o fɛn tɔgɔ e la a position bɛ cogo di sisan est ce que la ma voyager de ka voyager a voyager la de ah bon Mhm. o de la ne t'a yela sisan o la voyager la yeah he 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 a bila a bila a bila a bila jumɛn a bila ban walayi a bila yo ça va N sen bɛ n sen bɛ cɛ ko bɛ cogo di A ka fisa. jatew cɛ tɛ forme na dɛ plan ye jumɛn Ah, walaki. Wo, i mɛnna ko la, ani tora la. A bɛɛ b'a da fɛ. ɔ cogoya jumɛn na tɛ Ayi, e bɛ fɛ ka mun fɔ Mm-mm. Kana ne bila kuma caman na. O don i ye mun kɛ, n tɛ fɛ i ka segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan tuguni. C'est vrai i ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ, mais o t'i permettre k'i bila ko dɔw la quoi. Est ce que i y'a faamuya? O don kɔni ne ye mun I jɔ an ka kuma fɔ. E bɛ se ka bɔ aw fɛ yen cogo jumɛn na ka na anw fɛ yen alors que e bɛ anw ka so situation dɔn. E b'a dɔn ne ba bɛ cogo min na. Mun ye e se anw fɛ yen ko baro? Barokɛyɔrɔ tɛ anw na ka ban. An tɛ baro kɛ yɔrɔ wɛrɛ la. Han? Mun y'i bila a la? Parce que k'i bɛ se ko la ou bien k'i kafalen don wa? Ne bɛna fɛn écoute moi ne bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna. I ka kafa, i ka jamanenya ani i bɛ se ko la, ne ta ka bon n'i ta ye. I ta bɛ bila ne ta minɛn kɔnɔ. Mais mɔgɔ bɛ fɛn dɔ ye k'i yɛrɛ fisaya ma quoi. I ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ o ka bɛn tiɲɛ ma. Mais ka wuli ka taa fɛnw fɛ yen nɔ, nin ka k'a laban ye dɛ. Ni ne bɛ ɲɔgɔn an bɛ deli ka ɲɔgɔn ye cogo min na, an b'a kɛ ten cogo kelen na. N tɛ kɛlɛ fɛ. N bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna i kɔlɔsi ne la dɛ. N bɛ yɛlɛ n bɛ baro kɛ mais mun bɛ n kɔfɛ i t'o dɔn dɛ. Nin tɛ ne bɛɛ sigilen kɔrɔ dɛ. I tulo bɛ n na. N'i bɛ fɛ an ka diya ka mɛn dɔrɔn, a kan ka kɛ cogo min na a kɛ ten. Kuma caman man di n ye. Wa n tɛ fɛ i bɛ ko minnu na kɛrɛfɛ, n tɛ fɛ i ka na denmisɛnninw ɲɛ don n na. Kana na denmisɛnninw ɲɛ don n na. I tulo bɛ n na. N'an m'an ka kanu kɛ, an k'a kɛ lafiya la. An ka ɲɔgɔn bonya kɔnɔna la. Mais kana na k'i bɛna denmisɛnninw ɲɛ don n na, n t'a fɛ. Dɔgɔ i t'i bila firi la fɔlɔ e yɛrɛ b'i pan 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 ka don dɔrɔn k'a don ta bɔ tantɔ e yɛrɛ bɛna dɔrɔn ka ci i bɛna dɔrɔn i bɛ jɔ ci fan bɛɛ fɛ N'i ye jɔsiko kɛ, n bɛ jɔ ci. Ayi. Est ce que i y'a faamuya? N'an bɛ kuma an bɛ ɲɔgɔn faamuya de mais i bɛ ka na taabolo min na n t'a N bɛ na n'a n t'a taabolo ye. N'i ye ɲɛnama mun ye. kɛ n'a ma ɲɛ, ne b'o fɔ k'o don i tulo la de. Bon ne ma foyi kɛ nin yɔrɔ la ko min ma ɲɛ. Ɔ bon ne fɛnɛ bɛna fɛn kelen O f'i don ɲɛna. na N'i I jɔ, i seginna jɔ, i jɔ. non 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 n'i I seginna jɔ, i ɲɔgɔnna ta kan i han ta fɔ. n'i seginna ɲɔgɔn wɛrɛ kan walaki I ta fɔ. bilayi I ne bɛ jɔ ko ne yir'i fɛnɛ la ka han kuma mun quoi. ka jan n'i jɔlen I ta parce que fɔ. e bolo e e Ee, n tɛgɛ i bila jɔ, ka i b'i jɔ bolo ban, i sigi, n'i i ka n sigi. tɛgɛ bila ka b'i K'i bolo k'i sigi, i fa de sigi ban. ee Alahu akubaru walaki sabali sabali n'i bɛ hɛrɛ kɔ sabali ne tɛgɛ bila ka b'i bolo n tɛgɛ bila. E tɛ ne de don. Fo ba tɛ yen. Ala mɔgɔ sɛgɛnna bi bi tile yɛrɛ. Ee. Kaja. Mami. E yɛrɛ ka nin lajɛ i b'i sen ta ka bɔ bɛɛ bɛ bɔ. Awɔ u ye kini k'u kun n'u kɔni tilala kini dun na dɔrɔn da de b'i sɔgɔ gabugu da de b'i sɔgɔ kile de b'i don u kun u b'i ta n'i bɔra u b'i bɔ i donna u b'i don a lajɛ n yɛrɛ sɔn tɛ ja mɔgɔ si kɔrɔ dɛ walayi ka Kaja bɔ e ba bɛ bɔ dɔrɔn e fana bɛ diɲɛ minɛ mami kɔni tɛ o bɛ n sɔrɔ yan walahi ala ni jugu sago in yɛrɛ b'a ka n'a ka di kanko ye o sen kana tu du kɔnɔ yɛrɛ sanfɛla y'a ja o dugumana y'a ja o o dun tɛ nakɔ la he n'i ko k'i b'i kuma sa a bɛ fɔ k'i ka kuma ka ca n'i ko i b'i kuma a bɛ fɔ k'i ka jugu e yɛrɛ ni ala cɛ e k'a lajɛ ka du labila ten i b'a fɔ batɛmɛ sira hali sɛ a tɛ yan nin ye mun ye han n'i ko i bɛ kuma dɔrɔn ko non k'e e e e e e de ye kumakɛla ye n'i ma ko ka jugu n'a bɛɛ ye. A kumatigi. Awɔ. E kuma kuma lali yɛrɛ ma. Kumatigi o fana y'a sugu jumɛn? Depuis carré kɔnɔ ne tulo bɛ kulekan na. E yɛrɛ ka du kɔnɔna lajɛ. Hali sɛ walayi ne bɔra hali sɛ a ti du kɔnɔ e ni ala cɛ du kɔnɔna yɛrɛ kan ka to tan. Ee han n'i ko k'i bɛ kuma denmisɛnninw ma e kelen de bɛ tila k'i jɔ ka na nin fɔ denmisɛnninw ma sa a donna tan a bɔra tan a lajɛ denmisɛnnin bɛɛ bɔra mɔgɔ si tɛ yan. E tɛ ne ye yan nɔ. Yanni ne ka na jɔn bɛ yan. Jɔn ni ne tɛ yan jɔn de bɛ kɛ yan nɔ e de tɛ yan. O ma ne se ka taa n ka ci la ka ni npogotigiba ninnu fana to so kɔnɔ i dɔgɔmuso lajɛ du kɔnɔ lajɛ a lajɛ. Mais yɔrɔ kɔni kanku fana kan ka du kɔnɔ dilan. Denmisɛnninw t'u yala o jakusa de o mamu. Yala waati de bɛ yen sa. U yala waati de bɛ denmisɛnnin na mais au moins baara waati fana bɛ yen ni baara waati yala mana diya i ye cogo o cogo ni baara waati sera na baara kɛ mɔgɔ si tɛ se ka denmisɛnnin bala ka yala la mais ni baara waati bɛ yen a kana baara kɛ kanku lajɛ a bɛ du kɔnɔ n'i kumana n fa ka du n fa ka du mais a tɛ se ka foyi kɛ du kɔnɔ du kɔnɔ kɛcogo lajɛ. E bɛ fɛ kanku ka mun kɛ du in kɔnɔ yan nɔ? O tuma na kanku man ka foyi kɛ du kɔnɔ kanku tɛ muso de ye wa? A t'a kɛ. E bɛ se ka dɛsɛ i ka cɛlasigi la cogo di ko kanku k'o kɛ e nɔ la? Ka Ko dɛsɛ. kanku ye ne balimamuso de ye. Kanku ye balimamuso o ni kanku ye balimamuso ko ne ka kɛ kanku ka jɔn ye wa? Ayi i bɛ se k'a fɔ a den de ye n'o tɛ kanku t'i ka baarakɛla ye yan dɛ. An k'o fɔ k'o bɔ a la depuis kelen. Ee. Yɔrɔ a taara a ɲɛnafin y'i minɛ bɛɛ ɲɛna yan nɔ. An k'a kɛ ɲɔgɔn ye walahi bilayi o fana ka ɲi sigi la. I b'a dɔn e yɛrɛ de filɛ ma balawu de ka di ye. Ni kanku ti yan nɔ e bɛ pɛrɛn-pɛrɛn kanku ti yan n'a bɛ yan nɔ aw tɛ bɛn. E bɛ fɛ a ka kɛ cogo di de? Mais kanku kɔni kan ka dɔ kɛ du kɔnɔna na sa. A t'a kɛ. Bon fɛn min yɛrɛ kama kanku bɛ jama ka bila ne na. A bɛ jama kɛ a ka baara faga du kɔnɔ de. O tuma n'i bɛ faga du kɔnɔ baaratigi faga du kɔnɔ. I tɛ baara kɛ. O tuma ni ne tɛ baara kɛ du in bɛ kɛ du ya. A kanku bɛ sigi tuma ni ne ye sigi ten du tigɛ a tigɛ tonbo ya. E nakun ye sigili de ye wa? O tuma ne nakun fana ka baara kɛ ka di kanku de ma. I nakun ye ka baara kɛ ka di ne ma ka baara kɛ ka di kanku ma. N'i t'o kɛ i bɛ taa aw fɛ yen. Hali denmisɛnninw tɛ se ka munumunu k'u bɛ t'u yala. O tuma u tɛ se ka baara kɛ U yan? bɛ sɔrɔ yɔrɔ min, e t'o yɔrɔ dɔn wa? O tuma ne ka baara kɛ kan ma ka tila ka baara kɛ ka di n denw ma. O fɔra la joona, o ye e yɛrɛ de nɔ ye o. Jɔn ne ye? Yanni ka den dege a ka kodɔn, a ka hakili sɔrɔ, e bɛ pɛrɛn-pɛrɛn denmisɛnnin kun k'a la caw caw. Denmisɛnnin yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min kɛ du kɔnɔ. Min mana fɔ ko ne bɛ hali dakuruɲa kelen kɛ denmisɛnninw na, e bɛ mun fɔ? Ayi, i bɛ denmisɛnnin lasigi ka kuma a fɛ ni hakili ni bonya de ye. Donc a b'o faamu, a bɛ baara kɛ n'o ye. Mais ne wulila, e bɛ pɛrɛn-pɛrɛn denmisɛnninw kun, denmisɛnnin yɛrɛ t'a dɔn u bɛ baara kelen O yɛrɛ ka min kɛ du nɔgɔn kɔnɔ. sa, ne bɛ sɛ ta ka d'e ma, e k'i sigi fɔlɔ, parce que ne b'a dɔn e nalen don ne kama. Mais ne bɛ tila ka bɔ ka taa, e m'a fɔ ko ne b'u sɔrɔ yɔrɔ la. Bilahi, ne ni denmisɛnnin fɛn fɛn ye ɲɔgɔn ye ko ne de ɲɛ dar'e ka bɔlɔn fɛ, ni ma joli jigin o kɔnɔ yan'o ka s'i ma, i k'a fɔ ma tu. Aa, N kɔnɔ, n bɛ sɛ ta sa an ka bɛ d'i ma. joli. Ɛ, n kɔnɔ ba ye. Ni ye kɔnɔkɔnɔ ye. A ma wuli dɛ, n'u y'a kɛ tan dɛ, denmisɛnninw y'a kɛ tan dɛ, i b'a fɔ ko nakun t'e la cɛlasigi la. I tɛ sabali dɔɔni? Sigiyɔrɔ bɛ. Ni ne nana sɔrɔ mɔgɔ tɛ du kɔnɔ, ne bɛ baga mɔgɔ fɔlɔ min ma, o ye de. Ne fana nana sɔrɔ o tɛ du Parce que kɔnɔ, ne ne ka bɛ du baga o ma. kalifalen don e de la. E bɛ se ka bɔ cogo di ka du lankolon to? Nin ka nɔgɔn sa, nin ka nɔgɔn. Ne bɛ taa denmisɛnninw nɔfɛ, ne bɛ min kɛ, ne b'a dɔn. Taa. E Ala, ne bɛ min kɛ, ne b'a dɔn sa. Ne ninnu faga bi, walayi. A bɛ ne ni Ala cɛ, bɛɛ ne bi dɔ faga bi, walayi. Eyi! Kaja! E ni Ala cɛ, ni musokɔrɔba joli joli k'i da ɲɔgɔn kan bɛɛ ka bɔ du kɔnɔ, i b'a fɔ baganw. Hali juru tɛ bagan minnu na, walahi, i bɛ taa sɔrɔ bagan dɔ bɛ foro kɔnɔ, ka dɔ bɛ du kɔnɔ. Mami! Eh! Kaja! Bon, ne yɛrɛ bɛ fɛ k'aw ɲininka o. Kuma la, aw bu sera ka bɔ tan cogo di? An e kɔni b'a dɔn y'an dogo de ka bɔ sinɔ mama ne ye ne ta sina. Yɔrɔ la, ne ɲɛ b'i ka tafe nin b'i bolo. An yɛrɛ ka tafe bɛ n bolo, ne y'a mankan mɛn. E sisan, e ni siri ka bɔ da. Ah, ne y'a siri ka bɔ yen parce que a bɛ sigilen don salon na. Ne yɛrɛ jɔrɔlen ba ne bɛna don so kɔnɔ cogo di? Ni mɔgɔ bɛ minɛ bi, a bɛ ne E ta kɔni. A b'i faga, a b'i faga, walayi bila, a b'i faga. Wuli, wuli, mami, munumunu. E Ala, misiden, munumunu. E bɔra so kɔnɔ tan ne? Ayi, i bɔra tan, walayi, i bɔra tan ka na nkalon de i yɛrɛ la sa. I bɔra tan de o, e bɛ nkalon de i yɛrɛ la. Ayi, nin t'i ta ye, nin ye wali ta de. Bila ɲɛ, bila ɲɛ. E tɛ yan, e ta ka nɔgɔn, e fa tɛ ba misiri kɔnɔ, mɛ n bɛ taa f'i ba ye, e ba furu tɛ sa e kama, walayi. Bila ɲɛ, i bɛ wuli ni ye, kafiriden, n kɔnɔ. Bila ɲɛ, i ju la, bila ɲɛ kɛ tuguni fo ka saya se ma, walayi, e t'a kɛ tuguni. E kɔnɔ, ne de bɛna baara kɛ ka d'aw ma. Bila ɲɛ, bila ɲɛ. Ko Umu wa jɔn ne? Ale ta ka nɔgɔn, ale fa ye alimami ne, mɛ a b'a furu tɛ sa a kama. Ne tɛ ka yafa i ma, i b'i ju labɛn. Kaja dun, a b'i digi la. Kaja dun. Kaja bɔra. Kaja bɔra, e fana A bɔra. taara terimuso ka anniversaire. Awɔ, awɔ, e kun nana wala k'i ka anniversaire kɛ yɔrɔ la. O cɛ ni ne ma tila ale la, walayi, ma tila ale la. E bɛ ne faga, mami, e bɛ ne faga. E bɛna ne sigilen bolo bɔ n da kɔrɔ, mami. Han, mami, nin ye e de ye? E bɔra tan so, han? An ka taa, an ka taa, n b'e faga e. Yɛlɛ, n'i bɔra ka bin, n b'i faga. N'i bɔra ka bin, walahi, n b'i tɔ lase k'a firi de. A jɔ, ne lajɛ, a lajɛ, a bɔra tan dɛ. A lajɛ, a lajɛ, a lajɛ. E ni Ala cɛ, nin dugu in kɔnɔ, den jɔn b'i kɛ tan? A lajɛ, a filɛ. N kana s'u ma, n tɛ s'u ma, nka a filɛ nin ye. Mami, e ye nin daminɛ wagati jumɛn? Et puis nin de b'a bolo dɛ, a bɛ nin de siri ka bɔ. N'a sera sa, fini i b'i yɛrɛ ye, anw yɛrɛ b'an yɛrɛ. A jɔlen filɛ. Mami, ne dun dalen don i la nin ma dɛ. Iya. I bɛ da mɔgɔ min na, o de b'i faga. Bɔn. E mami. N tɛ baasi ye. Denmisɛnninya la fili bɛ bɛɛ sɔrɔ. Mun fili? E ka nin ka ɲi ta. Mamu, ne bɛ Fili bɛ bɛɛ sɔrɔ. E tɛ nin na. Ne de b'a fɔ k'i k'a to yen. E k'a bugɔ ka na, ne fana ka tila k'a bugɔ. Nin bɛ a bɛ hakili sɔrɔ cogo Ne m'a bugɔ. Ne Ni nin bolila ka taa kun fɛ dun? Ka taa kun fɛ, e b'o jigin a kɔnɔ. K'a jigin a kɔnɔ k'a bɛ taa kun fɛ. Mamu. Taa yɔrɔ b'i la. Sabali sabali. A b'i la walahi. I hakili to i yɛrɛ la. Kana sɔn nin ko sugu ma. Ne dalen b'i la. Ne bonya b'i kan. Kana to ne k'i bila dɛ. Rasula, ne kun ka bere ta nin kama. He, n tɛgɛ fila yafa ma, hali ne kun ka bere ta i kan. He, A ka ɲi sa, e k'i bolo lajɛ so. la Ayi, nin fana ka ban. He, ka yɔrɔ in k'a furan, k'a bɛɛ kɛ. He, I teliya ka taa fura la ta. Ɲɛgɛn da, ka taa bɛɛ arranger. I tɛmɛ ka taa fɛn siri. Sisan, ka firi lajɛ, a delilen don o la dɛ, a b'o ɲɛdɔn. A bɛ taa fitiri ɲɛdɔn de. I ka lajɛ. A ka ɲi sa. Vraiment, ne yɛrɛ b'i ka tiɲɛ segin i ma. Mais e ye denmisɛnnin jɔn ye min ta? E ye jɔn ye nin dugu in kɔnɔ? E yɛrɛ e bɛ se k'a fɔ k'e bɛ se k'i tɛgɛ ɲɛsin jɔn de ma ko nin dugu in kɔnɔ k'o tigi tun bɛ taa jɔn? A ka ɲi tɛ sa. E ka sabali. I y'a mɛn. E ka sabali. I jo t'a la. O ma kɛ mɔgɔ si ye ne tɛ, walayi bilayi. Ne? E. Mamu, ne? E. I bɔra ne kukanɔ jumɛn ka dugu in na? Ee, yɛrɛ wolo. Ee, ee. N'i y'a ye e bɛ k'u kɔkɔrɔma don, ne ko n b'u bugɔ, e t'i sɔn kɛ parce que e b'a dɔn e bɛ tan ne, donc n'u kɛra tan a tɛ k'e ɲɛna foyi ye. Ee, i kana to an ka fɛn kɔrɔ bɛɛ dayɛlɛ dɛ. Ee, a dayɛlɛ. N'o tɛ. A dayɛlɛ, a dayɛlɛ. U bɛ taa maa min nɔfɛ, o jɔn ye? Bayi, takuma fɛ dangaden. Ee, kamelenba kuntigi, ee, dugu in kamelenba kuntigi denkɛ ni walaki, a k'i fa ni ba kama, i ka taa fɔ walaki ɲɛna k'a ka kɛ Ala kama k'an ka denmisɛnninw to yen. E y'a dɔn de k'o ye kamelenba kuntigi? E y'a dɔn cogo di k'o ye kamelenba kuntigi? A n'e tun tɛ ɲɔgɔn fɛ yan? Jɔn. Ee, e bolo ko ne t'a kalama de? Ee, an bɛ ko caman ma ɲɛ tɛmɛ o de kan koyi, Mamu. Ne yɛrɛ don. E ne sɔrɔ cogo min, e t'a dɔn de. Ee, ne ye sɔrɔ cogo min, ne b'a dɔn. Est-ce que e b'i yɛrɛ kalama? Mamu. Ayisa. Ko kuma jumɛn kan? I b'a dɔn han, est ce que i ɲɛ b'a, est ce que i ye siya in kɛ cogo di? Ii, a bɛna mɔgɔ faga. Ii, ninnu pati. I b'a dɔn ninnu ka vieille quoi, n'a m'a farati. Ɔ. I b'a dɔn ne bɛ nin caron wa? Ii, Ala ka n'i ci. Non, est ce que i ɲɛ b'a la min kɛ, a ye dennin yɛrɛ bugɔ cogoya min, est ce que Ee, Ala ka n'i ci. Ne nin kɛ dugu in kɔnɔ yan. Ayi, e tɛ k'a faamuya sa. Est ce que a y'a bugɔ cogoya min na, a kun bɛ ɲini ka n'a faga, bolokuru min jiginna a kɔ la, est ce que i y'a ye? Ee, mami bɛɛ ɲɛ fari koyi. A bɛ ɲini ka na an yɛrɛ faga ni kɔnɔma Ne ye. kɔni b'a dɔn ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'a m'a farati, parce que a ɲɛ tana de ye ne ye. N'a m'a farati, ne bɛ nin sɔgɔ sɔgɔ han. Ii. Dibi la, mɔgɔ t'a dɔn yɛrɛ. I ka kɛnɛ wa? Cogoya min na. I bɛ mun fɔ, i bɛ ka mɛn yan? Ala ka n'i ci. Walayi, n'i ye nin kɛ dugu in kɔnɔ, a fɔ i bɛ yan bila. Mais est ce que musokɔrɔba in, mɔgɔ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ bɛ nin kɛ? Bon. Bon, ni Ala ma jan kɛ yɛrɛ, i bɛ taga sɔrɔ sisan nɔ, a taara ka taga ne tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ fɛ. Dugu a bɛ taga nkalon suguya bɛɛ da ne la. A b'o kɛ, a ma fɔ k'a bɛ taa ne ta fɔ ne fa ye ne. A ɲɛ tana de ye ne o. Ne kɔnɔ mɔlen don, ne bɛna taa so cogo di? Cɛ, ee. Walayi. Foyi foyi tɛ yen, hali n'a taara ka taga fɔ o ma la, bɛɛ t'a jogo dɔn dugu kɔnɔ. Bɛɛ b'a jogo dɔn, n ka cɛ, ka na nin lamɛn yɛrɛ. Nin to yen, an ka bila. Mami, donc e bɛ tafe don ka so ka fini kuntan don o jukɔrɔ, n'i sera kɛnɛma ne k'o bɔ. Tɔnɔ, e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔrɔlen ne t'o bɔ. Mun bɛ k'i bila a la? Wala e de kun ko k'an ka pari k'an bɛna dun. E y'a ɲɛfɔ mamu yan? Ne n'a ɲɛfɔ a ye, ne bɔra a t'i sɔn. Donc e tɛ fɛn fɔ, e bɛ bɔ i yɛrɛ ma ka taa han. Hali ni e tun y'a fɔ mamu ye, ni mamu ma sɔn. N'e kun taara, Mamu tɛ se k'a fɔ k'e ma fɛn fɔ a ye. I b'a dɔn ne tɛ fɛ k'i bugɔ. I cogo di yɛrɛ la. N'i ye denkɛ nin ye, denkɛ ɲuman, a barikatigi, i bɛ taa sɔrɔ ba ɲuman de b'a bolo. Wa o baya, o bɛ kɔlɔsi kɛ depuis denmisɛnninya wagati de. Mais n'i ka denmisɛnninya kɛ tulonkɛ la ani malankolonya la, e bɛ den ɲuman bɔ min? I den bɛ bɔ dugu kɔnɔ, a tɛ kunkɔrɔta sɔrɔ. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye tɔnɔ ka bɔ walage nɔfɛ koyi. Sinon ne y'a ka kɛnɛmasigi yɛrɛ daminɛ yɛrɛ depuis tan ne kɔrɔ f'a ka bi ne y'a daminɛ. Nin tɛ baasi ye. N'i seginna nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kan, i tɛ don du in kɔnɔ yan nɔ bilen. I tulo bɛ n kan na? A ɲɔgɔn fila kana kɛ dɛ. N t'a ɲɔgɔn wɛrɛ. Taga i ka ci la. Ɔ, i bɛ ka nin deli ye mɛ a bɛ faamu. E k'o to ne ma, o ka nɔgɔn. He, wuli ka taa n ka nakɔ, i taa nakɔ sɔn. Ee, mun bɛ yen? I jɔ ka taa n ka nakɔ sɔn. A to yen, i sigi. An bɛna taa nakɔ sɔn de la. I sigi. O ma ne nana nakɔ sɔn ka taa k'a sigilen to yan. E k'a to ne ma. Mun nakɔ sɔn waati de bɛ. Mamu, mun de bɛ yen? Iya. O tuma ni fali de bɛ kuma na. Mamu, i fɛnɛ kɛ n bonya dɔɔni sa. Ne b'i bonya sa, i tɛ ninnu mara de. E t'u mara de. Ne bɛ ka min fɔ a ye, e b'o dɔn wa? Fɛn bɛ don nin tulo la. Nɛgɛ yɛlɛlen bɛ k'a ji kɛ fɛn tulo kɔnɔ. Ɔ, mais don o don e fɛnɛ bɛ k'a bugɔ, o bɛ k'a dilan. Ɔ, ne y'a bugɔ min na, a tɛ segin o kan bilen o. K'a bɛ kura wɛrɛ de kɛ. Hali sini, o ye o don na e m'u gɛn yan nɔ wa? Ɔ, e m'a ye, ma se yan. Ayi, u wololen tɛ nin ko wɛrɛ la. Mais n'e kun y'a fɔ a ye ka ɲɛ, ka hakili ɲuman d'a ma, a tɛ nin kɛ o. Denmisɛn ye bɔgɔ kɛnɛ de ye, i b'a dilan de. Mais n'i y'a paro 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 waati bɛɛ paro paro, n'i bugɔli joona na, a bɛ tigɛ e yɛrɛ la. A tigɛ jɔn na? E la. K'a faga ko. K'a tigɛ na dɔrɔn, n bɛ sina k'a jan. N'o de t'a bila ka taa a somɔgɔw ma. A ser'o ma. A somɔgɔ bɛ tɛmɛ ne kan. A kɔni tɛ faga ne ka du kɔnɔ. Awɔ, n bɛ taa fara a kan tigɛ bɔlɔn fɛ. Ɔ. E. Baasi. A ye tila, ka tila dɔrɔn ka taa n ka nakɔ sɔn. Wuli ka taa nakɔ la. Wuli. Bɔn, bɔ i wuli ka bɔ cɛkɔrɔ. A den. Ee Ala. E ma taa baarayɔrɔ la bi yan? E bɛ na kuma mɛn. Ne jaabi sa. N t'i jaabi. Mun na? E delila ka kɛ yan ko ne taara baarayɔrɔ la fɔlɔ. Ko dɔ ŋunuŋunu k'an bɛ ka bɔ kan, n tɛ kuma fɔlɔ. Ko mun ŋunuŋunu bɛ? Ee, i tɛ tɛ sutura la. Ni kɛmɛ ka mako ka dumuni kɛ, i fana k'i mako kan gudu parce que ne b'a dɔn n'a bɔra. Tere kan ko ko tɛ dɛ. Ya ya ya, ne ɲɛ bɛ kaburu kaburu lasema la. I ne ka du kɔnɔ kaburu don. Awɔ. Ayi mamu, t'o sigi. Ee, o tɛ kɛ pewu kɛ pewu. Ee, k'i bolo da i dusu kan sa. Muso kelen de bɛ yen nɔ. Ee Ala. I b'i ka yaala npogotigininw nɔfɛ. Ne? Mamu, ne? Ne b'a dɔn i cogo t'o ye, mais n'a kɔni kɛra dɔrɔn, ne ɲɛ bɛ kaburu, ne ɲɛ bɛ kaburu ja de la yɔrɔnin na yan. Awɔ, i ne kaburu belebeleba sen la dɛ. Ee, o b'i sen yan dɛ. N'o kɔni kɛra tiɲɛ, o b'i sen dɛ. Parce que o dontɔ n'i dɔgɔmuso, mɔgɔ fila ka jɛ ka don kaburu kelen kɔnɔ, o kɔni t'a hɛrɛlama ye. O ye kaburu belebeleba ye dɛ. E bɛ fɛ ka mun de fɔ mamu? Ka bɔ yan ka taa ko o ye mɔgɔ kelen, ka tila k'a kɛ tan mɔgɔ fila. O sentɔ yan. A dugo bɛɛ baw. E bɛ fɛ ka mun de fɔ? N ma foyi fɔ. I ka sen daga sigi. Awɔ, sen daga sigi. Bi taa n bɛ koko ni k'a la. Yɔrɔ. Awɔ. A nana o. Ee mamu. Ko teliya sa nɔ. Yɔrɔ. Nka i kɔni kana ɲinɛ kaburu ko in kɔ dɛ. Du so t'i jɔ yan. So foyi t'i jɔ yan parce que ne b'a dɔn mɔgɔ si tɛ yan min b'i jɔ yan. N'i kɔni k'i bi so. Pasi pasi. Mamu, o to yen sa. Ee. Daga sigira a n'a wulila o kelen ya. Batarama bilali. Ee, ne ka muso filanan ta. Walayi ne b'a ta. Ee, cɛw don o don na kelen o ka di. Kuma ni koyi. N'i tora ka tiga tiga dun, f'i ka to ka fago dun yan fɛ. O de b'a ko diya koyi. Ee ee ee, kanko kanko min tɛ la ka na sa ka nin ko in ɲɛnabɔ joona. Ne pereselen ba de don nin ko in na. N'o tɛ, denmisɛnninw filɛ nin ye ko duguba kɔnɔ taa tɛ suda. Ninnu mana bali ka taa duguba kɔnɔ k'a sɔrɔ olu kuma furuko ɲɛɲini. Aa, o ko man nɔgɔn dɛ. E ni Ala cɛ, e bɛ kɔrɔfɔ ko min na, e bɛ tila k'o ko kelen kɛ, e mun kɛ su ye? E ka k'a den bin bɔgɔti ani lajɛ. N'i kɔni ko ko gɛrɛnsigi cɛ fɛ baro, Ala y'o nɔgɔya a la, i b'a fɔ a bɛ siran k'a turu den ka sɔrɔ ala tɛ siran Ala ɲɛ. E biri, e bɛ taa min? Mun b'i nɔfɛ de? Nin ye mun ye? Yafa ma. Yafa ma den jumɛn? Mun yafa ma ko kɛra? E tɛ mun kɛ yen fɛ? I biri dɛ. Wala tɛ k'i bɛ ɲɛ cɛkɔrɔba la dɛ. E tɛ k'i bolo fa la k'a sama. A ɲɛ lajɛ. Walayi ne tɛ se k'i bugɔ, mɛ ni ne y'i minɛ, walayi Ala ha. Dɔgɔtɔrɔ bɛ sɔli k'i kunna o. I ɲɛ bɔ n na, i ka nin bɔ. Masa. N'i ko k'i tɛ kuma, k'u k'i da don kuma na, n'i yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ ye. Ne walayi i b'a kalama dugu kɔnɔ ko yɛrɛ de bɛ ka ne faamu wagati min na, parce que n tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko ninnu bɛ ka fɛn ninnu bɛɛ bɔ. C'est pas normal en fait. Ne sigi ka E mama, an ka taa kama. Mais o e ɲɛ yɛrɛ de ma. Ne ɲɛ de y'a ni Amadu. Ne samara yɛrɛ bɛ ka bɔ. An ka don yan parce que Payi, mami, i bɛ min n'a bila sisan sisan nɔ, i ka tugu a nɔfɛ. I ye min ɲagami dugu kɔnɔna la dɛ, n'an ka taa, i ka taa ɲɛnabɔ. Fatumata, ka mun ɲagami? E m'a fɔ k'e yɛrɛ de ɲɛ y'a ye? Ne yɛrɛ de ɲɛ y'a ye. Nin ye kalabanci de. Ne yɛrɛ ɲɛ de ye. E, ne bɛ n ba ka baara la, ne tɛ se k'o to yen ka taga. An mago t'o la. I b'i ba ka baara la, muso min bɛ déplacer ka bɔ f'u fɛ yen ka na e nɔfɛ k'i b'i ban ka taa, i b'o muso. E, ne bɛ n ba ka baara la, ne tɛ se k'o to yen k'aw ka kuma lamɛn, nafa tɛ kuma min ye. An mago t'i ba ka baara la, ka taa ɲɛnabɔ, e ye kalabanci de. O bɛɛ yɛrɛ kuma yɛrɛ ka ci. An ka taa ɲɛnabɔ. O kuma mɔgɔ si tɛ yan. E mamu, mamu, kamu, i ni du belebeleba ye, mɔgɔ si tɛ yan nɔ. I bɛ bɔ dɔrɔn, bɛɛ bɛ bɔ, i b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ du kɔnɔ yan nɔ. O fana da sɔgɔlen don. I nana n bara. Nba, mun de kɛra mamu? E ni du belebeleba ye, mɔgɔ si t'a kɔnɔ. Tarawelelakaw fɛ yen nɔ, k'u ka malo susu k'a kɛ daga ye, ko sini u ka denkundi. E yɛrɛ kɔni, ni u malo susu ninnu wulila, musow bɛ taa de. Ɔ, denmisɛnninw bɛ min? Ne ye mami bi, a bɛ foro la. O tuma mami kelen dɔrɔn de bɛ du kɔnɔ yan nɔ? E y'o ye ko mami. Tɔw ni kanku bɔra. I ni Ala cɛ, kɛ bɔ, bɛɛ kɛ bɔ ka taa ka du lankolon to. Ayi, ne tun bɛ yan sa. I tɛna nin pɔrɔtiw bɛɛ kari k'a kɔnɔfɛn bɛɛ suɲɛ ka taa. Safurula. Safurula cogo di? Aw tɛ yan nɔ. E yɛrɛ filɛ, n'e taara boli la, ni wari ma sɔrɔ dɔrɔn, e bɛ n'i gbɛngbɛn gbɛngbɛn. Ee ayi mamu, i ye nkalon tigɛ o kelen. Ne ka bi sugu jara kojugu. Bajɛgɛ kelen kan, i jɔ n ka sayi ta ka di wa. Yɔrɔ ɛɛ mamu, ko ka bi sugu ma ja. Ayi dɛ, ne ka sugu jara dɛ. I b'a dɔn ne yɛrɛ de fɛ kɛ du lankolon bilalen dɔrɔn o ne tana de. Ah! E yɛrɛ e dun e ye o ye bɛ baga denmisɛnninw ma a la k'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ sigi. Ala ko tɔrɔlakaw fɛ ko denkundi bɛ sini ka malo susu k'a kɛ dɛgɛ ye, ne tun taara o dɛmɛ susuli de la. A fo i kun taara sɔ tɔmɔ na sa, maa i ka sɔ ko. Faamuya dɛ, kelen n'i ye sɔ i ye ko bɛɛ de tiɲɛ. Yɔrɔ. Wa ye o ye ko mami. I b'a dɔn den corriger ba ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye, a yɛrɛ den tɛ mara. Kaja tɛ sigi, denmisɛnnin ninnu tɔ si tɛ sigi, kelen min b'ale bolo baara la o fana tɛ lafiya bolo. Nin ye ko ye. Non, vraiment, imam m'ale ka changer, a ka ko tagabolo man ɲi nin wagati yɛrɛ la fiyewu. Aba, mun ye mami sɔrɔ? Mami! La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mun de sera ka mami? Mami! E nin den bɛ ne se kunko ma. E nin ye mun den sugu ye? Walayi musokɔrɔba ni sɔ ye daga fa i cɔn ka dɔ ko k'a k'a kan, o de mami ta ye. A bɛ ne ni Ala cɛ, i b'a gɛn kɔnɔma na, a bɛ t'i sigi tintɔ da la. Mami! Mami! E masa rahmani, e mami yɛrɛ kɛra jinɛ ye walayi, k'an kɔ don ani mɛlɛkɛni ka tunu. Kɔni jinɛ kamalen dɔ ɲɛbɔlen tɛ mami fɛ, n'a bɛ mami ta ka tunu, nin tɛ se ka kɛ o. Ne ɲɛ tɛ kɛcogo foyi la nin na. I ka taa k'i bilen tɔɔrɔ la, hali a bin ma bɔ. Han, musokɔrɔba sɔ ye daga fa wa kɛ n bɛ ka dɔ de bugubugu ka k'a kan, o tɛ nin ya. Ne bɔra ka n taatɔ filɛ Bamakɔ nin, ne bɔra ka mami kɔrɔfɔ ko min na, mami seginnen filɛ o ko kelen de kan. A tigɛra ne la de, masha Allah, walahi ne mami, ni mami bɔra da min na bi, saya bɛ se mami ma. Ne tɛ mami bila ko la ko ne ka tila ka na sɔrɔ ko mami t'o la. Walahi o dan bɛ kɛ nin ye. Ka kanga da ye fɛnɛ dɛ, a bile bɛ yan fugusa fugusa, a bɛ ka bin sara den kelen kelen. Walahi mami ka tension bila ne na, a bɛɛ ne ni Ala n'a kira cɛ. Mami bɛ ne ka tension bila ne na. Mami! Ne ko mama, e bɛ mun de nɔfɛ? E tun bɛ ne kɔni minɛ ka mun na Fatumata? Mun de bɛ yen? Ne ko mun de bɛ na? O ye Amadu bɛ. E yɛrɛ de ɲɛ bɛ ne ni Amadu la. Ne ɲɛ de bɛ ne ni Amadu la. Don jumɛn? Don jumɛn? Kunun ye kalabanci. Lahila, ne de ma bɔ su rɔ yɛrɛ. O ye Amadu jɔn ye? Kalabanci a man ne yɛrɛ. E bɛ se k'a fɔ ko dugu in kɔnɔna la k'e tɛ Amadu Ne dɔn? tɛ Amadu dɔn. Donc e f'a fɔ ko nin ye ji, e ni jinɛ de ye. Awɔ, a ye kalabanci de ye. N tɛ Amadu dɔn bi, n t'a dɔn sini. Mun de bɛ yen? E de ye kalabanci ye. Kunun ne de bɛ ni Amadu ya. Ne ko n ka muso, o bɛɛ yɛrɛ tɛ sa, komi a dafasa jalen don déjà. A ma fɔ k'an bɛɛ ka wari fara fara ɲɔgɔn kan ko ka taga n'a ye. Yɔrɔ y'i ban i ka wari di yɔrɔ. Ni bi tɛmɛna ka sɔrɔ i ma t'i ka wari di walaki ma, i bɛ fɛn min nɔfɛ walayi i b'a sɔrɔ. N ba ka n faga o la kɛ. He. E ba k'i Hali ni faga. wari di ne ma fu K'i la, ka ne taa tɛ wari don wari di wari walaki ma, i b'i jɔ k'i bamuso b'i faga. N ko n tɛ don a la. O manamana o manamanakan tɛna Hmm. fɔ anw ɲɛna yɛrɛ, est ce que i y'a faamu wa? Ne ba, jamais de la vie. Awɔ, o walaki kelen in de don. E yɛrɛ wolo. E e fɛn min duwawu b'e kɔ han, duwawu b'e kɔ dugu in na, a ti ne ma jɔ si kɔ. Danga fa i ju tɛmɛ a bila. Danga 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 safinɛ kun a bɛ ne de kɔ, mais e kɔni e ye duwawu den ye, mais i ka duwawu den n b'a da kɛnɛ kan. Dugulamɔgɔ bɛɛ bɛ bɔ i ka duwawu diya kalama i ju bila ɲɛ. Tani ne tɛ ne ka na ɲɛfɔ ne ɲɛna ne kun bɛ ka na. Kuma ye tiɲɛ de. Ne y'u ye kɛ mais ne yɛrɛ ye mami ye cogo min fini min kun b'a la ne kɔni hakili la o de don mais ne fana ye mami wele a ja tigɛra o. E ye mami wele mami ja tigɛra est ce que e y'a ye ka ɲɛ mami de kun don. A ne kɔni y'a ko de dɛ. Ja ye den de ye kalabanci de ye. Ayi kana fɔ ne ma ko ne kalabanci de i y'a mɛn wa ne tɛ kalabanci ye dɛ. Ii i b'a kalama dɛ ni ne ma n sen fili dennin kɔnɔ. E ye mɔgɔ lankolon de ye walayi. E tɛ ne e tɛ e dennin. A bɛ ɲɛna ko ne bɛ siran e ɲɛ. Siɲɛ kelen. A bɛ ɲɛna ko ne bɛ siran e ɲɛ. Ne tɛ siran i ɲɛ dɛ. Kuma fila ka fɔ a yɔrɔ de la. Ja ne yɛrɛ tun bɛ e ka mɔgɔ ja e ye mɔgɔ. Yafa n ma. N m'a bɔ walayi. Ne ba de b'a bɔ. Sisan ka taa gɛrɛ na o ti bɔ. Ayi dɛ u nana ne ko ni cɛ de ka taga ni ne ye walayi. N'i ni tigɛ sa. I nɛn ta ka da n b'i cɛ i bɛ kari kɔ sisan. Ne mun fɔ ne bɔ ne. I n t'ale de mankan ye. I bɛ k'a bɔ ne b'a fɔ n k'e kana bɔ yan. O ye ne ko ni cɛ. O ye kɔli cɛ fugariden. Ayi o ye kɔli cɛ. Awɔ i bɛ siran olu ye olu bɛ k'i kɔli cɛ. Ayi. Mais ne i ma foyi ye ne la. E ma fɛn dɔn ne la walayi e ma fɛn dɔn ne la e ma fɛn dɔn ne la walayi walayi. E fugariden e jɔ wuli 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 wuli. Mun kɛra? Han? Ko ne terimuso de nana ne ko ni cɛ ka taa ni ne tani tigɛ la ne bɔra ma ne ka kuma lamɛn. E ye mun de k'u la? Ne ma fosi k'u la k'o tɛ ko kuma ɲɛfɔ ne ye ɲɛfɔ tani yɛrɛ hali tani ma ne ka kuma lamɛn. Ah vraiment mamu. E mamu filɛ baarakɛla ti e bolo. Min bɛ ka ɲɛ i ma k'i dɛmɛ kɛ baara la i bɛ ka tila k'i ɲɛ tana koyi. I bɔ n da la. I ka mara tɛ nin kan koyi. E denmuso bɛ cucucu la kare kɔnɔ ba yaala la ten tɔ. A ma taa feerekɛyɔrɔ foyi la. Mɔgɔ min k'i dɛmɛ kɛ baara la i t'o nɛgɛ f'e bɛ tila k'o kɛlɛ tuguni. Bila yan ka taa so. N'an ka taa. N'an ka taa. Kana n'i kɔ so yen nɔ dɛ. Mami, mun bɛ t'e tɔgɔ se cɛko kɛlɛ la yen fɛ? Ne ma kanga da yan. Ne tɛ fɛ k'i bugɔ yɔrɔ. N mɛnnen don ka kanga da ye. Kuma bɛɛ ne ma musokɔrɔba kɔrɔfɔ e de nɔfɛ yɔrɔ. I tɛ sabali. Tɔnɔ ne yɛrɛ nɔ t'a la ne terimuso de nana ne ko ni cɛ I ka nɛ taa minɛ. ni ne. N'i m'i tɔgɔ dɔn ne bɛ n sen bɔ i ni mamu cɛ. Tani Mun de yɛrɛ kɛra? ma ne ka kuma lamɛn ne kun bɛ ka ɲɛfɔ tani ɲɛna u yɛrɛ de nana ne tɛgɛ minɛ ka taa ni ne sinon ne ma sɔn. Depuis o don ne bɛ ka kanga da ye yɔrɔ. N tɛ kanga da ye bilen dɛ. Soit n b'i bila ka taa aw fɛ yen. I y'a faamuya? N bɛ taa mamu sɔrɔ so yen. Mamu. Na na. Ne ma fɛngɛ k'a la. E ma y'a kɛ cogo min na ko. I da bɛna bɔ daga de. Fa de b'e la. K'a donna sonyɛli la. Mamu, n'i ma sabali ni m'i ci k'i faga i ka tigɛ n na. Ne bɛ kuma e tɛ ne lamɛn. Depuis waati jumɛn ne bɛ ka kangari da ye nin ka ko la? N'o tɛ taa bila ka taa d'a somɔgɔw ma n tɛ kuma caman ɲɛ dɛ. I b'a faamu wa? Ma walaki fɛ. Ninnu ye o ye u bɛ walaki de nɔfɛ. E kɔnɔ tɛ e bolo yan sisan mun de bɛna fɔ? Ne tɛ kuma a fɛ. Que ça soit an b'a bila a banna. Mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ i mɔgɔ i. N ko tɛ taa Mamu. Mun de kɛra? I dun k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Ne jɔlen don n jɔyɔrɔ la e yɛrɛ jɔlen t'i jɔyɔrɔ la. Ni e bɔra denw b'i bɔ o ye jagosa de ye. Ne ma bɔ k'a kɛ sa k'a tun bɛ foro de kɔnɔ. A tun bɛ foro kɔnɔ mun e bɔ foro kɔnɔ? Ne m'a f'i ɲɛna ko ne taara ninnu dɛmɛ ka malo susu la. A f'i taara sɔko la. Kafiri. Ee Mamu, e bɛna mun de kɛ sisan nɔ? E bɛna mun de kɛ na? An ka taa, ne ma k'i bɛ bajɛgɛ kelen kilo kelen san. I bɛna o de ko tɔ ye. Baasi tɛ.